Jean Chogel Inisu. An b'a dɔn M5RFP olu ni CNSP ɲɔgɔn ye su na. I bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye mun bɔra kumaw kɔnɔna na? Kuma minnu fɔra bi an ye réunion ba dɔ kɛ comité stratégique M5RFP ani CNSP ɲɛmɔgɔbaw officiaux caman nana ɲɛna u mɔgɔ 15 ɲɔgɔn. U ka délégation ɲɛmɔgɔya kun bɛ colonel Diaw bolo. An kumana min kan o ye M5RFP hakilina ye transition kan ka kɛ cogo min na. An y'a fɔ ko M5RFP ani CNSP olu de ye force fila min ye changement lawaliya. CNSP o ye structure politique au niveau de l'armée min ye changement opéré. M5RFP o ye structure politique au niveau de la société min y'a fɔ k'a bɛ fɛ yɛlɛma ka don ko la. Donc u fila kan ka baara kɛ ɲɔgɔn, u kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ. An y'a yira CNSP la ko an condamnelen don transition in a ka kɛ réussite ye parce que n'a ma ɲɛ Ala k'an kisi o la a bɛna fɔ ko M5RFP ni CNSP olu de échouera. N'a ɲɛna an b'o de fɛ a bɛna fɔ ko Mali de réussite kɛ, Maliyɛnw bɛɛ réussira. A filanan an ka hakili to changement, Maliyɛn bɛ changement jumɛn de fɛ? Yɛlɛma ka don ko la jamana gérer la cogo min na, ka jamana labin, k'a ka armée, k'a ka école, k'a ka fɛn bɛɛ tiɲɛ, yɛlɛma ka don o la. An ka armée moyen ka d'a ma a ka se ka kɛlɛ kɛ, école ka jɔ, politique fana mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛna fanga la a k'a sɔrɔ a élira kosɛbɛ n'a ma baara kɛ jamanadenw ka se k'a gɛn ka bɔ fanga la. Donc a y'o kuma de f'u ye k'a fɔ ye ko mɔgɔ caman bɛna f'u ye sisan k'olu ye expert ye u bɛ document d'u ma. Mɔgɔ si tɛ se ka document dilan min ka ɲi ka tɛmɛ M5RFP kan parce que an b'o baara la a bɛ kalo dama dama bɔ. Mɔgɔ caman bɛna sisan k'a fɔ k'olu bɛ transition proposer o ye mɔgɔ min y'a sɛbɛn tile 2 tile 3 in na changement gouvernement yɛlɛma don min na ka na bi. Donc an ka hakili to ɲɔgɔn na, an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que changement in ka réussir. Aw yɛrɛ b'a dɔn o ye an ka rencontre de travail fɔlɔ. Donc u ye question caman poser an kunna. U ko k'olu fana u mago bɛ temps dɔ la. An de ye question caman poser, an de ye question poser. Olu ka kuma kun ma ca. Olu fana ko k'an ka waati dama dama d'u ma. U kan ka a ye kuma minnu fɔ u bɛ taa hakili jagabɔ k'o kuma ninnu kan. Ka tila ka ye document min di u bɛ t'o fana étudier. N'u tilal'o la an bɛ contact a yanni waati dama dama. A ye M5RFP comité stratégique mɔgɔ 2 an y'u tɔgɔ d'u ma k'a fɔ ye n'aw b'a fɛ ka contacter n'a ye a ye olu contacter. An labɛnlen don tile fɛ o su fɛ waati bɛɛ n'aw labɛnlen don dɔrɔn a ye n wele an bɛna sigi ka hakili falen pour que transition bɛ sira min ta an ka se ka bɛn a kan. Parce que sisan n'u mɔgɔw taara salle fa bɛɛ bɛ wuli ka kuma min bɛ changement fɛ o min tɛ changement fɛ o mais a bɛna fɔ bi k'ale b'a fɛ. Minnu tun bɛ li jukɔrɔ olu fana bɛ kuma ta yen wa? Jɔn? Minnu tun bɛ li jukɔrɔ k'an to kɛlɛ la dɔw tun bɛ li jukɔrɔ olu fana na kuma ta wa? Bon Maliyɛnw de don. Donc kuma kan ka di Maliyɛnw bɛɛ ma mais kuma koloma kuma kan ka se min kan orientation min kan ka di o ye CNSP ni M5RFP de kan ka hakili falen parce que olu de ye les acteurs du changement. E ko mɔgɔ minnu tun bɛ li jukɔrɔ bon n'u bɔra bi kana k'u bɛ kuma olu fana ye Maliyɛn kuma bɛ d'u ma mais u kana n bila fili sira kan parce que an b'a dɔn caman bɛna fɔ bi k'olu b'a fɛ ka CNSP dɛmɛ o ye tile fɛ mais su fɛ n'u ye sira sɔrɔ u bɛ min da CNSP kan a kuma tɛ se ka fɔ u bɛ min da M5RFP yɛrɛ kan a kuma tɛ se ka fɔ. Donc a y'o kumaw de fɔ ka barika di bɛɛ ma an ka taga. Merci beaucoup. Merci. Ayiwa Maliyɛnw ni kun ye Chogel ko kala Mayiga ye an bɛ Kati kɔnɔ sisan
22h45 de bɛ Kati kɔnɔ ani CNSP maaw n'o ye sɔrɔsiw ye an n'u ka rencontre o kɛra sisan mun bɔra a kɔnɔna na kumaba minnu fɔra a kɔnɔna na Choguel y'o da maliyɛnw tulo kan maliyɛnw an ka to jɔlen halisa an ka to jɔlen n'Ala sɔnna an b'a fɛ ko in ka kɛ cogo min na ko in bɛ kɛ ten ne hakili la faamuya sɔrɔla ko in na assalamu alaikum